fenyumani tomoba na logo kati jakwa bruna mingo kanga yerefa INPS bila konote ndole falai basa signyo ne ta do sogoye non de konin bla horoba do mindo falai INPS bikoma duguje minye ni barake roba nye ale sigira nga jamana kono kabini wati mina mali yere maka yere mahoronya takoyi abora jekuluba mina sa o sigira janvier kalo tile mugani duru samba kele keme kononto ani biduru ni woro sa atogo yere otunye kafuye yere nazara kana sako caisse des allocations familiales ni ye bara ke haga medi me kasi ka demaya ni na hina no ye fini ko ni dumuni ko ni furaga ko ta nasara la falai o de ye allocation familiale ye o joro kelempe o le tume kafu bolo asigi wati o ya soro malima ka yere ma horonya ta samba kele ni kama koronto biduru ani woro san falai barakela o yo lingilanga ku chesiri sabula o kun jama mancha o wati mabe kun te barake nanzara o luga wati samba kele ni kama koronto ni bioro ni kele mali kele nga ka yere ma horonya ta falai atogo boro la ka ke IPC on na to sinasa mi ye baba murbo tlela uya e kavoko na make faso ere tai alsani mamun bulo nyamolo una anzenge sada kura sigiro la me kalo tleta ani duru samba kele ni keme kononto ani bioro ni kele kana se samba kele ni keme kononto ni bioro ni flama ka fere sigi nyebla ka ke mauye mamun be barake o ka hake o ka sega do sena o la sa sharia nyere na fale peu ka fere kura do akona na falai ka INPS yere samba kele ni keme kononto bi kononto ni woro sa ka kura ya sa ka sharia kura mumbe ko sigi senga janvier kalo ale tle muganu woro samba kele ni keme kononto ani bi kononto ni woro uye INPS masayani sharia uye falai ayere ka musaka bo ayere kun ka barakela sara ka kere ye tigilama kuluga marao ke seko ni dongo tigilama ka ta faramiye faso de munu be barala ka kere ye tigilama munu be mamunu fana be nuluga barakero benenu al ni te barala falai ko INPS ka kambela jele ma jigiye joro ka sika dama o wati kono INPS ye chesiri ka barao ke falai nyema chama temena INPS kono ngami ye INPS falai fengele min togo bala o be mali barakero chama na ina fo CMDT ina fo ORTM ina fo nga imponi douani ananga barakero ba to ubu denga mautai okoni fala le kara directeur na mi duika ko ina anaka bara ko nyina bo CFA ina on yere ka joro ni ndama e ka mina ndama e fala ni ne na kesa ladai fanga manana o baga maw togo takadi INPS kanamuni wertamuni imponi baragoro bannu ma falai kuga maw shori politiki joro atita oko ola nigara INPS ministre falai dabe maye sunate eye ni kera directeur ye ni ye joro soro ni ye feve soro non de maw na INPS kono falai olu da mamna soro INPS musaka re falai nyanga apta se milliard bi duruma nga nini politiki mo tita nyanga falai memandi joro ina de sabula wati be ni mo duru ni ndrondo ante temo ka na an fana yo me ko mo duru ni tara falai an fana na ni mo tani yen seti be ni la ni degu ne konna na ina vanga barakoro ba chama wa bi jarake mi nana ale fana nana soro bara otleno no falai ngale ka sega lu seve ale nana e ka fo ma keme ani tanu durube INPS la falai utita utiye ngobe obeka sarata odum ga nga barakoro chama na de ma people dene be bi falai ube bara keme no mugani tano ba bela jele sarata o mo beta jon jumena ka teme jumenga wa INPS nyema aloko ko ga o joshi ga boy falai ma binani ani duru binani ni segi o fana yera ka foko INPS ko nana ye kulu fana ko ma dafa falai ayo foko ko fana se mo kula oho ni muso ndo ni ye bara mi INPS ko no falai ni ngun chesiri ne madam Sise muso yere INPS yere tlenga teme choga falai muso nyana INPS ba mine tugodo ore la ni wati na miye jarake nale ale ko ga fale do falai biye gura bodu tita wo yoko de inyebe sege la falai sege ma koro ka koro
sɛgɛ bɛ waati dɔ de ta fala ye san kelen ɲɔgɔn ko a si bɛɛ bɛ bɔn a bɔlɔ bɛɛ bɛ bɔn a bɛ kɛ kurakura ye nka o waati n'i ye sɛgɛ ye i b'a fɔ k'a bɛna sa nka n'a bɔr'o la a bɛna na denmisɛnninya la tuguni INPS b'o o dankun de la bi a ma nɔgɔn min ye maa caman ka kuma cayalen jɔyɔrɔ dira denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛninw ma fala ye min ye yɛlɛmaw donna ko taacogo la sɔrɔ bɛ ka lakɔlɔsi musaka bɛ don cogo di dépense bɛ kɛ cogo di o de kɛlen don bi kuma caman ye bi ka ɲɛsin INPS directeur ma fala ye tilennenya ni laadiriya faso baarakɛyɔrɔbaw la n'i y'a k'i taabolo ye i bɛ sɛgɛn n'a ma dɛsɛ i la pewu an bɛ don faamaw ka nin ɲɛji ye aw ye cɛ min bila a t'aw fɛ dɛ aw dɔgɔninw ka liste min nana ale de y'a bloqué fala ye n'i ma kɛ faama ɲɛma jɔlen ye n'i ma kɛ faama hakili sigilen ye i b'i ka baarakɛla ɲuman bɛɛ lajɛlen kɛ jarakɛ ko maa ma hakɛ INPS bɛ fala ye a bɛ d'i ma nka fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ale ti don a da fɛ a ti k'a ɲɛna wa a ti don a da fɛ INPS ka hakɛ ye min ye a kan ka min sigi sen kan maaw kan ka sara cogo min na baaraw kan ka kɛ cogo min na ale jara n'o ye n'o bɛnna fɛn o fɛn a b'o di nka kana de ko ka don danjinin fɛ ka taa ko ŋanamu k'ale sigilen to a ko k'a ti jɛ ni o ye a na kɛ dɔw la tile filanan fala ye dɔw y'u ka kasaw cɛ ka taa bɔ minisiri dɔw ye olu minisiriw k'u ma k'olu ti se dɛ ko nin ko in k'olu ma cɛ in sigi dɛ u taara a yɛrɛ ka minisiri fɛ yen o ko ale da don yɔrɔ cogo fosi tɛ nin kuma ninnu na ale tɛ fɛ ka nin maa tulola yɛrɛ sabula bi min b'olu kan olu de b'a dɔn an tɛ dugawu kɛ jarakɛ ɲɔgɔnna ka caya fala ye nɔn tɛ ni politiki mankan wulila n'u dɛsɛra denmisɛnninw na fala ye u b'u ta faso baarakɛyɔrɔbaw u bɛ t'u sɔri ye hali ni papiye cira a b'a fɔ k'i ka to yen tɔrɔmɔɲɔgɔn dɔ kɔni bɛ ta ka d'i ma wulikajɔ ni cɛsiri caman tun bɛ kɛ dugu in kɔnɔ yan fala i b'a denmisɛnninw colocololen k'u y'a dabila u donna nin baarakɛyɔrɔba ninnu de kɔnɔna na bi ko k'a lajɛ ko k'o de jɔ minnu nana o kunjugu kan jarakɛ kɔni olu bɔ a la pewu an tɛ dugawu kɛ a ɲɔgɔnna ka caya yaasa baarakɛdaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min n'i yɛrɛ baarakɛyɔrɔ lajɛ kɛ e bɛ baara la o i bɛ se ka t'i ka mara kɛ i tɛ baara la o i bɛ se ka t'i ka mara kɛ fanga ka baara don fanga ka baara tɛ o kɛnyɛrɛye tigilamaa don hali ni bɛ wotoro poussé fala i bɛ se ka t'i ka INPS kɛkun tɛ ko e bɛ baara la koyi i ka siniɲɛsigi denbaya o min bɛ tu i kɔ n'i tɛ yen don walima ni accident jugu y'i sɔrɔ ou bien degun dɔ y'i sɔrɔ ka se ka kɛ ka o kunbɛn nka n'a fɔra k'an ka taa an sigi k'o fana bolofilala dun ko mɔgɔ nana o ko bi k'an k'a lajɛ ko nɔn tɛ foroko ni bɛ s'a don ni INPS yɛrɛ ko k'a bɛ wuli a ka jurumantigiw bɛ nɔfɛ fala ye faso yɛrɛ baarakɛyɔrɔ caman bɛ datugu dɛ an k'o fana fɔ koyi bi ni INPS ko k'a b'a ka juru kani a ka jugu ni kurantigiw ta i jɔ ka kurantigiw ka kuma to dɛ o nana kuran tigɛ olu ti tanu ni olu tanu dɔrɔn ozon fini ozon tu sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di INPS baarakɛlaw ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma foyi tɛ taa degun kɔ n bɛ n diya don o don fala ye bi ka di sini ka di sajona y'o fura ye dɛ n'o tɛ malo dɔrɔn de b'a kɔ